نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Bi ye alamisa su ye, hijiriya 1444, shahru rabiul akhir, min ye hijira san kalo naani na, bi su ɲo 16 na ye. Miladi nasaraw ka jate 2022 san kalo 11 na, bi su ɲo 10 na ye. An bɛ Dawudabugu masjid Rajak, an b'o kɔnɔ. Darasu bɛ Sheikhul Islam Muhammadu Ibn Abdul Wahab a ka kitabu kɔnɔ, kitabu tawhid. Darisu tɛmɛnen, an ye mukaddimaw dɔ kɛ. An ko an bɛna kuma tawhidi qualité saba kan. Sanu an ka dɔ la, an k'a dɔn Sheikh Muhammadu Ibn Abdul Wahab a ka kitabi tawhidi min filɛ nin ye, a ye kitabi, a ye a muallifu ka da, a muallifu damina k'a to Busra. Wa hadha alkitabu sannafahu imamu da'watu ibtida fil Busra. A ye nin kitabu wallahili damina Busra de, lamma rahala ilayha, tuma min a taara Busra. Wa kana da'iyan ila ta'alifihi ma ara min suyu'i shirk. Mun ye Muhammadu bin Wahab bila nin kitabu dilali la? A ye fulankafoya min ye n'a carila, fulankafoya min kɛra ni Ala ye n'a cariya. Wa min diyayi mafhumu tawhid al-haq inda ba'd al-muslimina, ani tawhidi yɛrɛ faamu yɛrɛ haqiqa, o tiɲɛna silama caman fɛ. Wa ma arahu indahum min mujahir shirki al-akbar wal asghar wal khafi, ani a ye min ye mɔgɔw bolo, min bangalen ye, shiriku min bangalen ye mɔgɔw fɛ, shiriku kunbaba ani musirikiya fitini ani musirikiya dogolen. Tuma min a y'o bangalen ye hadamadenw fɛ, fabtada fil busrati jama hadha alkitab, jamu hadha alkitab wa tahriri dalail li masailihi. Donc a ye nin kitabu fara ɲɔgɔn kan, ko minnu b'a kɔnɔ, y'u fara ɲɔgɔn kan ani masaila minnu b'a la. Jɔn ye nin fɔ? A ka kalanden an'a ka mɔden Sheikh Abdurrahman ibn Hassan rahimahullah fil maqamat. O kitabu dɔ bɛ ko maqamati, o de ye nin fɔ. Muhammadu ibn Abdul Wahab mɔden de don, a kalanden de don. Summa inna shaykha lamma khadima najida harrara alkitaba wa kammalahu, fasara kitabuhu haja bihaqqi kitabu da'watu ila tawhidil haqq. Tuma min a nana Nejidi, Saudiya, a wagati u b'a fɔ a ma Nejidi dɛ, tuma min a nana o yɔrɔ la, a ye kitabu in dafa. Kitabu in labanna haqiqa la ka mɔgɔw wele ka taa dawa tiɲɛlama ma. Kitabu labanna ka k'o ye. Ulamaw tawhid, tawhidi dɔnbagaw y'a fɔ ko Muhammadu bin Abdul Wahab ka kitabu min filɛ nin ye, kitabu tawhidi, ko kitabi sima dila. A ye kitabu in dila bonda min ka, tawhidi bonda min ka, kitabu sima dila tawhidi bonda ka ka taa ɲɔgɔnna bɔ. Kalanden tɛ se ka kaara la, karamɔgɔ tɛ se ka kaara la, mɔgɔw k'a kalan. Bon, nin kitabu mɔgɔw y'a sarahu kosɛbɛ, mɛ a sarahuba minnu y'a sarahu ka hami n'a ye, a fɔlɔ fɔlɔ, a mɔden, u b'a fɔ Suleiman ibn Abdullahi ibn Muhammadu ibn Abdulwahab, olu ye kitabu in sarahu. K'a tɔgɔ kɛ Taysirul Aziz al Hamid, ha sarhu kitabu tawhid. Taysir al Aziz al Hamid sarhu kitabu tawhid, Suleiman ibn Muhammad ibn Abdul Wahab, o de ye o fɔlɔ, o fɔlɔ sarahu. O filanan, a mɔden a n'a kalanden Abdurahman ibn Hasana ibn Muhammad ibn Abdul Wahab, o fana y'a sarahu ko Fatihu al-Majid. A mɔden dɔ y'o fana sarahu. A bɛ komi a ka sarahu fɔlɔ bɛɛ ye a mɔdenw de. Taysir al-Aziz al-Hamid y'a mɔden de, o de y'a sarahu. Fatihul Majid fana y'a mɔden de, Abdurahman ibn Hasana ibn Muhammadu ibn Abdul Wahab. Olu tɛmɛnen kɔfɛ, sarahu caman don, taaliku caman bɛ kitabu tawhidi la. Mais an ka wagati dɔnnikɛbagaw minnu ye sarahuba k'a la, a Sheikh Salih ibn Abdulaziz Ala Sheikh, o y'a sarahu, u b'a fɔ a ma Temuhid. Ale ka sarahu ye Temuhid jiju kelen. Ani Sheikh Salih Muhammad ibn Sheikh Salih ibn Muhammad, Muhammad ibn Salih al-Usaymin, Sheikh Muhammad ibn Salih al-Usaymin, o y'a sarahu. Ale ka sarahu cogo dɔ bɛ yen, jijuw fila, mais muasisa ye min dila, jijuw saba. A ka muasisa ye a dila jijuw saba. Donc a sarahu tɔ ka ca, mais sarahu ba wa dɔnnikɛbaaw bɛ minnu fɔ, ninnu de don. Mais kitabu tawhidi sarahubaga, sarahubaga, n'i y'a ka sarahu ta, i bɛ fayida dɔ sɔrɔ o tigi bolo, i tɛ min sɔrɔ tɔ kelen dɔ in bolo. Ala y'o kɛ kitabu tawhidi ye. Karamɔgɔ dɔ bɛ jamiya la, u b'a fɔ a ma karamɔgɔ in, a fana ye Salihu ibn Abdulaziz Sanadi. Ale ye ustazu al-aqidatu bi jami'ati al-islamiyya bi madinati al-munawwara. Ale ye aqida ka karamɔgɔ de ye jamiya in na ye. Tuma min a ye wasiyakan dɔ kɛ kalandenw ye, a ko kalanden min n'i b'a fɛ i ka sabati aqida dɔnni la, ko a bɛ kitabu saba fɔ i ye, i ka wolo kalan k'u mɔ. N'i b'a fɛ aqida i ka sabati aqida dɔnni la, ko a bɛ kitabu saba fɔ i ye k'u olu kalan k'u mɔ. U kara karamɔgɔ ɲuman na k'u lamɔ. N'i bɛ kara karamɔgɔ la, karamɔgɔ ɲuman min na, i n'i ka biki ani ka papiye ka sigi a kɔrɔ, n'a ye fayida minnu ko, i k'u sɛbɛn, i kana ɲinɛ o kɔ. A ko a kitabu fɔlɔ ye mun ye? Taysir al-Aziz al-Hamid sarh kitabu tawhid, Cheikh Suleiman ibn ibn Abdullah ibn Muhammad ibn Wahab. A ko i ka nin kitabu kala ka mɔ. A filanan, Tanbihatu Shaniya ala aqidati wasatiya, Cheikh Islam ibn Taymiyyah de nin kitabu dila. Mais jɔn y'a sarahu? Cheikh Abdulaziz Nasir Rashid. A ko i ka nin fana kalan, aqidatu wasatiya sarahu dɔ de don. A ko aqidatu wasatiya ka sarahu la, sarahu min ka ɲi kosɛbɛ, nin ye nin cɛ in ka sarahu in ye. A ko nin ye kitabu filanan ye. A ko kitabu sabanan, kitabu sabanan, Sawa'iqul Murasala, Mukhtasaru Sawa'iqul Murasalatu ala Jahamiyya wal Mu'attala ni Ibn Qayyim Jawzi. Ibn Qayyim kitabu lesiri, Ibn Qayyim Jawzi yɛrɛ y'a dila, mais dɔnnikɛbaga wɛrɛ y'a mukhtasaru Sawa'iqul Murasalatu, ko sanpere cilen ka taa jahamiyaw ma ani mu'attala. Mu'attila, jahamiyaw bɛɛ b'o dɔn. Mu'attila ye mun ye? Minnu bɛ ala, minnu ko tɔgɔw, minnu ma sɔn ala ka tɔgɔw n'a ka mankutu ma. Kitabu ye aradu ye olu de kan. A ko ni mɔgɔ min ye nin kitabu kalan kalancogo ɲuman na, karamɔgɔ ɲuman na, n'i y'u kala siɲɛ fɔlɔ, n'a tan b'i bolo, sagi k'u kala siɲɛ filanan na, i k'u faamu. A ko n'i ye ninnu faamu, donc min ye akida dɔɔni, i b'o sɔrɔ ka sabati a kɔnɔ. Donc n'i b'a fɛ ka yiriwali kɛ, ayiwa, a ye kitabu dɔ fɔ k'o fara u kan. N'i b'a fɛ i ka yiriwali sɔrɔ, kitabu dɔ fɔra ka fara, Tariqul Hijratayni wa Babu Sa'adatayni, Ibn Qayyim. A ko i bɛ se ka o kala ka fara ka Tariqul Hijratayni. Ibn Qayyim o ka kitabu dɔ de ye o ye, Tariqul Hijratayni, Ibn Qayyim ka kitabu dɔ de ye o ye. A ko i bɛ se ka o fana kala k'o fara kan. Kitabu n ye kitabu n ye kitabu fila don kitabu fila sawayiqul murasala n tɛ kitabu saba in na kitabu saba in sabanan in ye de aqidatu tahawi saba in na yɛrɛ aqidatu tahawi maana taysir al-aziz al-hamid ba kelen ani ewa a filanan tenbihatu shaniya ala aqidati wasatiya Sheikh Abdulaziz Nasir Rashidi nin ye filanan ye sabanan aqidatu tahawi aqidatu tahawi i bɛ fɛn dɔ sɔrɔ o fana kɔnɔ min tɛ fila in kɔnɔ a ko nin kitabu saba n'i ye ninnu kalan k'u mɔ k'u kalan ka sago k'u kalan k'u faamu karamɔgɔ ɲuman bolo i bɛ sabati aqida dɔnni la nin kitabu saba donc a ko nin kitabu saba faamulen kɔfɛ sa a bɛ naaninan fara kan i k'o muraja o ye muktasaru sawayiqul murasal al mursalatun ala al jahmiya wal mu'attalati nin tɛ naani ye sa a duurunan tariqul hijratayn li ibn qayyim a ko i bɛ o fana muraja n'i ye ninnu kɔni kitabu ninnu kalan k'u muraja akida kɔni i bɛ sabati o dɔnni la o la a tɔ bɛ to i yɛrɛ ka bahasu la a'immatu ahli sunna wal jamaa man ala manhaji salafu salih karamɔgɔba minnu tɛmɛna salafu salihu la olu ka kitabu masala durari saniya i bɛ olu muraja ani kutubu sheikhul islam bun taymiya ani kutubu bun qayyim bun taymiya ka kitabu bun qayyim ka kitabu olu n'a ɲɔgɔnnaw min ye sunna karamɔgɔbaw ye u ka kitabu u bɛ olu basu k'olu mutaala donc muhimu ye mun ye nin kitabu de sarahu filɛ k'a fɔ i ye taysirul aziz al hamid n'i b'a fɛ i ka sabati akida la fo i ka nin kitabu i ka kalan o kitabu min ye tawhidi kalite saba n b'a fɛ ka don o la o kɔfɛ don min n'an bɛ don bonda la taligatu minnu bɛ an b'o fana fɔ o yɔrɔ la mahamadu bin wahabu a ka kitabu min filɛ nin ye a dilanna tawhidi uluhiya de kan mais a bɛ tawhidi rububiya fɔ ijimala a bɛ tawhidi al-asma'i fɔ ijimala mais fere a bɛ min ferefere latigɛ o ye tawhid uluhiya de mais tawhid rububiya a b'a fɔ ijimala tawhid al-asma wa sifat a b'a kɔnɔ a fɔ a kɔnɔ ijimala mais taw kitabu yɛrɛ dirila min kama o ye tawhid al-uluhiya a dilanna tawhid al-uluhiya de kama bon mun na sababu juman y'a to muhammadu bin wahabu sababu juman y'a to n'a ye kitabu in kɛrɛkɛrɛya ka faranfansiya kɛ tawhid uluhiya ye fɔlɔfɔlɔ fɔlɔfɔlɔ ye mun ye n'a ye tawhid uluhiya n'a ye o de sugantiya k'o kɛ kitabu in a fɔlɔ ye mun y'ale awwal annahu anna an yuhibba wa an yuhibba ahlahu tawhid uluhiya a wagati tawhid uluhiya de dɔɔni tun tɛ fili de tun bɛ ale wagati tawhid uluhiya mɔgɔw fililen tun b'o de la u bɛ fɛn wɛrɛ bato ka fara ala kan bon ale fana ka kitabu walahili tɛ dɛ n ka kitabu caman walahi ou bien n ka kuma caman fɔ kitabu ale ka laɲini to ale ka kitabu muwalafatu bɛɛ bɛ muwalafatu muwalafatu bɛɛ b'ale bolo haju hakɛ n'a y'a dɔn mɔgɔw haju bɛ min na wagati min dɔrɔn a b'o de kɛ o de y'a to a ye tawhid uluhiya a y'o suganti parce que a wagati haju b'o o de la kosɛbɛ donc o de y'a to a y'o sugantiya.